aw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelen bisimila bi sɔgɔmada in na foli ni waleɲuman dɔn ko di renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kofɔlen na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la ye. bi ye juma ye lahɔrɔmadon ye bi ye octobre kalo tile 14 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila lajɛbagaw fara lamɛnbaga kan anw de ye layidu ta aw ye k'a fɔ ni jɛmukan in an bɛna a kɛnɛ la ɲɛnamaya aw ye a mana kɛ cogo o cogo dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 a bɛ daminɛ tɛnɛ ka taa kuncɛ juma la o la bi ye juma ye o b'a jira k'a fɔ dɔgɔkun renouveau matin o bɛ kuncɛ bi o kama aw minnu sɔgɔlen don anw n'aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ foli di aw ma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoyaw ye sabula an lajɛlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ fɛnɛ na ka ban ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bi juma renouveau matin o kɛnɛ bɛna dayɛlɛ sisan lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ka foli bɛ yan nɔ fo ka taa se radio ɲɛlɛnni ma o bɛ segukaw fɛ yen nɔ o kɔfɛ farankan radio caman wɛrɛw bɛ yen nɔ min bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka renouveau matin cari mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na togodaw fara duguba kɔnɔnaw kan walasa bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛya kunnafoniya ko o nasiratigɛ fɛ o kama an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan fɛn min bɛ anw ka dibila baarakɛlaw ko fɔ olu ye labɛnw sigi sen kan kumaso kɔnɔ yan nɔ jama dafalen fɛnɛ bɛ yan bi sɔgɔmada in na aw ni Idrissa Sidibe Janjo Masa bɛ ɲɔgɔn bolo Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tumota yɛrɛ kan an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Janjo Masa Fanta Tumota jamu Ustaz Idrissa Sidibe malimatu awale jam alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah mi salmini ma mi salmini kala kettido keppo o wakkati wi'ete renouveau matendu so wari yalla heba kabaruji li bali sisa woni agasi akainte janjo da cara ko jugante femme malimatu Fanta Zara Tumota assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salam janjo ambi ala ko oui alsalamati mama musuma Fanta ikado kinyedo kibaro ka chan kunafoneo ka chan kinyedo ngona tabela dele ambi masan fo ka tanuka barka dai dasira maka fo biye jumai oui nga biye juma o fana na juma badoy siga fo itala ambe ikado ka fo mi mauludu kalo konnana oui o mauludu kalo fana kono mi ikado mi ma filifiu mi be ikado dinguni baro fana kufo oui ulu ko be ka sigi senka dondoni dakunye kili ambi do ke ka fala ka basigila na tanka jamana kono ami onka ikado gresege benamima oye ka krofota ka lase ka langali oui bara la gelemba ba siga foitala ka fala ka ketugo nyuma de ambela jelema ka fima ka do ke fana ka fo jemuka mi nandu na kono ala ka ke wasani ni sonjai amina ya rabbi Janjo Masa itebuzo ka chama aish ma bela jeleme Janjo dabla sa bi juma ya ame dumala ne mi clasher bi yere ba kala mama ko shi fi ma bi son chokola nyafamu Janjo Masa amedo kibario olu konna la bi o kama bi juma octobre kalo kile 14 on wala selu bena bolu fe munuka olu fle soni doron Idrissa Sidibe ale be don kibaru daele aw ye bi sɔgɔmada in na kunnafoni o ka ca an bolokɔrɔ kosɛbɛ walawalali kɔnɔna la kumasen min bɛ an bolokɔrɔ bi Isa Kaba Sidibe ni ale bɛna walawalali jɔnjɔn kɛ aw ye o kan décryptage kɔnɔna la o de ye processus de résiliation Isa Kaba a bɛna o kumasen kɔrɔ fɔ an ye ani o bɛ tali kɛ waleya min na bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka bi maa welelen an bɛ taga Gawokaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Abdul Karim Sambala anw ni ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka bɔ ko labɛn jɛkulu kɔnɔna la maa minnu ni u kɔni y'a ŋaniya ta ka se ka waleya dɔ kɛ Gawokaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ka baarabolo bɛɛ lajɛlen jɔ u ko min ma ko journée de ville morte Gawokaw fɛ yen nɔ a baaraw kɔni kɛra kunu yalima a ko kɛra cogo di an bɛna wele bila Abdul Karim ma ale min bɛ a organisateurs fɛ an n'a ka se ka masala nin ko in kan fɛn in sera ka observer togoya minnu na Gawo marabolo ale kɔnɔna la tan ni ka segin kibaruya o ye laadayi jɛmukan in kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo a bɛna bi juma tan ni ka segin cogoyaw fɔ an ye a mana kɛ Bamako fan min fɛ kɛnɛya kunnafoni
ale fene be jemukan konna la hawa dañugo ale ka wulika jodo bi sogomada ina ɲɛfɔli bena kɛ aw ye bana min kan o de sumaya bana ye docteur Tasife awa ale ka yamariyaw kɔni olu kɔnna la Alexis be bisimila bi a ma sɔn fɛn min ma ka fara kunnafoni gafe minnu bɔra bi jumadonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi ka fara anw ka don fɔli duma ale kan ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila minɛ anw ka baaraw bɛ dayɛlɛ i n'a fɔ ladalako la ni wagati bolo da cogo ye kunnafoni ni ale dugujɛle janjo masa bi sɔgɔmada in na kibaruya ka ca an bolokɔrɔ kosɛbɛ don kibaru kɔnɔna la o kama an bɛ kɛnɛ di ma i ka se ka kibaruyaw dayɛlɛ dugu jɛra fan bɛɛ fɛ hali nun bozo yɛrɛ dugu jɛra ni ɛri na o tuma nun bozo tɛ Mali fɛ a janjo janjo ni kilasi fanga ka bon dɛ ɲɛ mun fɔ jamana kɔ kan diɲɛ fan dɔw fɛ sisan olu bɛ su kɔrɔbalenba la dɔw fana bɛ wulafɛla la mais Mali kɔnɔ yan nun bozo ni fana ye kabako da janjo dugu jɛra fan bɛɛ fɛ hali Procureur Ture fɛ awɔ nunga bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka plainte k'i kan basa fanta an b'i fo n'an b'an lajɛ b'a bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛ ɲɛ 7 ye saga 20 ani 8 sɔrɔ ni waati na i k'a dɔn Garalo o heure kelen bɛ Sola Buguda fo ka se Sola Tumo la aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali fan o fan fo ka se k'a dɔn jamana kɔ kan b'a fɔ k'aw bisimila kibaruyaw la kumabaw olu filɛ nin an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an da bɛna don kunnafoniya minnu na o ye Mali kɛlɛkɛ ekɔlisoba min n'u k'a ma ko école de guerre à première promotion n'o ye maa minnu ni olu sondera maa mugan ni kunkanfɛn olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka bɔli kɛ an da bi don o la o tɛmɛnen k'u ka bɔ yen kunnafonidilaw ni kiiritigɛbaw olu fana ye ka hakili falen sigira sen kan Bamakɔ yan kunu kunnafoniya min bɔra o kɔnɔ an da bɛna don o la bonyamasegi taara ka ɲɛsin Colonel Asimi Goita ma Garalokaw fɛ yen nɔ sabu Alhaji Seku Kane kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o kumana maa ye min ni i k'a dɔn min bɛ tali kɛ jamana ka jɔnjɔn min n'a bɛ dugutigiw ni k'olu kofɔ o taara ka di a ma o fana ɲaɲaw kɛra Garalo an da bɛ don bɛɛ lajɛlen na an bɛ nɔngɔn kari kɛ ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Gawukaw fo ka se Banjankara kunnafoniyaw caman bɛna fara nin bɛɛ lajɛlen kan aw minnu b'an lajɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an b'a fɔ k'aw bisimila k'a fɔ ko min bɛ kibaruyaw ta ko fɔlɔ ko fɔ o bɛna sigi aw ye nin kuma in na. Ka foli kura ka daw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ kunnafoniyaw daminɛ ni an ka ministre min ɲɛsinnen don an ka kɛlɛkɛcɛw ani an ka i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw olu kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bi Colonel Sadio Kamara kofɔ ale tun bɛ i k'a dɔn sigi dɔ ɲɛmaayala kunu sigi min n'a bi boli maa mugan boɲɔgɔnko olu kɔni hakiliw kɔkɔra kosɛbɛ ka bɛn ni i k'a dɔn kɛlɛ kɛcogo o kumana ani a ɲɛdɔn bɛrɛbɛrɛ o kumana maa minnu n'olu ye jalabatigiw ye maa mugan muso kelen bɛ a la olu kɔni ye maa fɔlɔw ye minnu sugandira an ka jamana kɔnɔ kabi kalanso min n'o sigira sen kan u k'a ma ko école de guerre du Mali nin kɛnɛ in ka bɔli in kɔni senfɛ ministre Colonel Sadio Kamara ye a ka wasa n'a ka nisɔndiya ni ka u yira ka da k'a fɔ ni maa ko fɔli minnu ni olu kɔni bɛna bɔ walasa ka baara ni ka lakana baaraw ni ka olu kɛ jigiya bɛ a kan k'a fɔ kuma baara in bɛna molomɔnɔbɔ hali bi nin kɛnɛ in kan min bɛ kunnafoniyaw kumana olu farali kɔ ɲɔgɔn kan min bɛ Colonel Sadio Kamara ale ko fɔ a ye dantigɛ dɔw kɛ Usman Sagara a n'a ka jatala Lasine nka fɔ Usman Sagara ni Lasine Jakite olu tun b'a kɛnɛ kan ka ɲamadaw kunnafoniya kun fɔlɔw fɛ. Donba ye Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée malienne bolo nisɔndiyalen nana école de guerre du Mali première promotion ka diplôme d'eau ka insigne bi an bɛ se k'a fɔ ko Mali ekɔliso dafara an b'a dɔn ka fɔ an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ san 10 bɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔna la pour que an ka ɲɛ sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na an bɛ se k'a fɔ ni ekɔli ninnu de bɛ na baara kɛ ka hakilinaw ta k'an yɛrɛ ka hakilina n'an ka valɛrw don an ka ekɔlidenw na walasa cogoya min na an bɛ se ka an ka jamana kuma. An bɛ barika da Ala ye, an bɛ barika da Ala ye, ka barika da an bangebaaw ye, ka barika da an ka fasoba in ye.
façon min ye anw ta ka anw kalan d'an ma min bɛ se k'a to an bɛ se ka faso yɛrɛ kungo kumaw fɔ ka a bɔ walew kɛ o ye koba ye parce que fɛn daminɛ mɔgɔ a fɔra mɛ mɔgɔ caman tun b'a la mɛ bi a kɛra mɔgɔw dara la. Hakila ni n'aw bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ na Mali école de guerre première promotion bɔra maa 20 muso kelen bɛ a la jigiya b'a kan k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛna kɛ wasaba ye an ka jamana lakana ko kunkan kibara o kan. Kunnafoni ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ don dɔ sugandilen don walasa k'o kɛ hakili jagabɔ ye min ye kunnafoni dibaw ani sariya tigilamaw n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn kiiri tigɛbaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan barodakun tara min kan o ye yala kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yurukuyuruku kɛlɛli o kan ka bɛn ni k'a dɔn nin y'a ta ko 4nan ye kunnafonidilaw tɔgɔla so min bɛ Bamakɔ n'u k'a ma ko maison de la presse i k'a dɔn nin kɛnɛ in kan min ni o bɛ tali kɛ sigi a kɔni kɛra kunun alamisa kalo tile 13 yirala k'a fɔ n'u ka hakili falen laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye walasa yurukuyuruku bɛ se ka lakɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni kibaruya ladilen olu kɔni lajɛlenw ye ani walasa min ye kiiri tigilamaw fana bɛ se k'u ka baara kɛ tumana ni kanabila ye nin kɛra kɔrɔfɔkanw ye minnu ni u ye hakili falenw kɛ a senfɛ Adam Tangara ani Mohamed Touré olu tun bɛ Renouveau Télé tɔgɔ la. N'a yɛrɛ hakilina tara maison de la presse ale ni kiiriko minisiriso fɛ ni Canada ka bolo di ɲɔgɔnma ye ni baro sigi in ta ko 4nan bɛna kɛ sababu ye ka kunnafonidilaw la faamuya yuruguyurugu waleyaw kun kan walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya. Kiiriko minisiri ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye 4nan de ye nin ye u ka ɲɔgɔn ye hakiliya la kuma bɛ ka kɛ yuruguyurugu de kunnafoni na yuruguyurugu mun bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw ka baara n'u ka fɛn bɛ se ka kɛ nafa bɛ se ka kɛ mun ye yuruguyurugu kɛlɛli la donc o kunnafoniya la o hakɛba de b'o la bari kunnafonidilaw de bɛ kunnafoni di jamanadenw ma donc kunnafoni mun bɛ di jamanadenw ma a kan ka kɛ kunnafoni ye mun bɛ yuruguyurugu kɛlɛ. N'a yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan kiiriko minisiriso secrétaire général ale ye hakili jigin kɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ min bɛ yuruguyurugu kɛlɛli la. Kunnafonidina bɛ kunnafoni min di a kan ka kɛ kunnafoni sanima ye a kan ka kɛ kunnafoni ɲinini ye k'a ɲini fo a ju la k'a ɲini kunnafoni mun ni nɔgɔ t'a la ka sɔrɔ k'a di jamanadenw ma kunnafonidila fana ye jamanaden de ye a ka baara fɔlɔ ye mun ye jamana taɲɛ yuruguyurugu dun bɛ jamana lasegin kɔ de donc ale man ka don yuruguyurugu la k'a fɔ k'a bɛ yuruguyurugukɛlaw dɛmɛ a man ka don ko la k'a fɔ mun bɛ jamana lagosi ka sɔrɔ a b'a lagosi la cogoya min na ni kunnafoni min ye juta kunnafoni na kun t'a la donc o sira de fɛ a ka kan kuma bɛɛ justice mɔgɔw ani kunnafonidilaw u ka kuma pour que ka ɲɔgɔn faamu. Kunnafonidilaw ni kiiriko minisiriso ka nin barosigi kɛra sababu ye ko caman ka faamuya yuruguyurugu kow kun kan. Minisiriso min ɲɛsinen don mara ani i k'a dɔn mara cɛmabɔli kunkanko kibara ɲɛnabɔli ma ni o minisiri ye Colonel Abdoulaye Mayiga ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ale fana tun bɛ kunnafonidi baro dɔ la i k'a dɔn kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ kunnafoni baro in tun bɛ boli min kan o ye min bɛ araba tɛmɛnen ko fɔ octobre kalo tile 12 san 2022 minisiriw ka ladara ɲɔgɔn ye min ni u k'a ma ko conseil des ministres u ye
ye k'a dɔn mɔndɔli ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ye maire ye ani ka se conseil communaux minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ ministre ye a kanu ka peperelatigɛ di k'a dɔn ni hakilina tali la min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ni min ni o bi faranka kofɔ k'a di k'a dɔn k'a fɔ maire ani conseil communaux bɛɛ lajɛlen ma laɲini kun ye mun ye n'a fɔ sarakisɛ min bɛ sen na an bi waati min na i ko sisan k'a dɔn ta kalo 6 tako fɔlɔ kɛlen kɔ kalo 6 tako filanan o kumana jagoya don k'a bila i k'a dɔn minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ nka ministre y'a yira k'a fɔ min bi tali kɛ k'a dɔn autorité intérimaire mun ni o do kun kan ka se ka lasigi i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min na ko furancɛ fanga ye a kanu k'a fɔ bayɛlɛma kan ka don o sariya kisɛ la ka bɛn ni code de collectivité territoriale ni ka kalankura ta k'o lasɛgɛrɛ sabu min ye autorité intérimaire ye a yirala k'a fɔ o kumana musakaw n'u gɛlɛyaw olu dan tɛ ministre y'a yira k'a fɔ o kumana maire ka ni mandat min ni a lasamalen filɛ a kɔrɔtɛ i n'a fɔ k'a dɔn tɛrɛ kɔni di bɛ maire ma walima k'u bilaji k'a dɔn k'a fɔ u k'a yɛrɛ sago baaraw la min jɛlen don ministre y'a ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sariya kisɛw la yanni o bayɛlɛmaliw cɛ o kumana commune minnu ni gɛlɛyaw bɛ yen walima yɛrɛmara kafo minnu ni gɛlɛyaw bɛ yen cercle ni région na o kumana ni gɛlɛyaw kɔni dangɛnɛmayara k'a fɔ maire walima k'a fɔ maa minnu n'olu sugandira ko u ka baaraw tɛ ka kɛ k'a dɔn sigida denw ka wasa n'u ka nisɔndiya kɔnɔna na ko fɛɛrɛw di dabaliw bɛna sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma i n'a fɔ o kumana ni gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ min na nka ni gɛlɛya tɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲumanw na ministre colonel Abdoulaye Mayiga yɛrɛ k'a fɔ olu baaraw na se ka to sen na nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen ko wulikajɔ kɔni kun ti dɔwɛrɛ ye don n'a nataw la ni ministre so in bɛ na ɲinini kɛ k'a fɔ min ye autorité intérimaire ka sariya kisɛ n k'a fɔ code de collectivité territoriale ni ka bayɛlɛma don o la walasa n'a ma ɲɛ k'a fɔ yɛlɛmali bɛ kɛ ko yɛlɛmali bɛ taa ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ délégation spéciale la o sigili la sabu o de jama kuntala ka surun wa u k'a dɔn o fana musaka ko o de ka nɔgɔ nka k'a fɔ ko min wulikajɔw kɔni bɛ sen na hali bi furancɛ fanga bɛ waati sumalen dɔ de kɔnɔna na colonel Abdoulaye Mayiga yɛrɛ k'a fɔ kumana ni kibaruya ninnu dikun ti dɔwɛrɛ ye jamanadenw ka dɔn ka jɛya k'a fɔ mara kɛbaa minnu bɛ bi u ka laɲini ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ basigi ni ka o kofɔ u bɛ ka baara kɛ ni o minɛ ye ni kunnafonidi kɛra minisiriso yɛrɛ k'a dɔn a yɛrɛ jabala la Bamakɔ. Kibarako nasiraw la an bi taa garalokaw olu fɛ yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni i k'a dɔn colonel Asimi Goita ani jamana marabaw kɔni k'a dɔn bonya min n'u y'o ta k'o ɲɛsin laadala ɲɛmaw olu ma o kuma o nisɔndiya baaraw olu bi senna hali bi sabu garalokaw fɛ yen nɔ jɔakun tɛmɛnen min bɛ Alhaji Seku Kanɛ ne ka ale kofɔ o kumana min bɛ tali kɛ insigne fo ka se Mali yɛrɛ drapeau o kumana dugutigiya o kumana o tamasiyɛn minnu n'olu kɔni dira jamana marabaw fɛ ani ka laban ka Mali bandiri yɛrɛ ne ka o di u ma ninnu bɛɛ lajɛlen ko sigira sen kan garalokaw olu fɛ yen nɔ Alhaji Seku Kanɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ garalo kumana dugutigiya bɛ a bolo an bɛ donni minɛ ko bi tarata tɛmɛnen kalo tile 11 san 2022 min bɛ garalo a arrondissement k'a dɔn o sous-préfet fo ka se garalo commune maire n'o ye Yusuf Kante ani ka se jamakulu caman ma olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ne ka taa k'a dɔn k'a fɔ Alhaji Seku Kanɛ o kuma a ka min ni o ye insigne fo ka se drapeau k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni di a ma ka dugu ni ka k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ jamana marabaw y'a ɲini cogo min na ka kalifa ta ka di a ma o baaraw kɛra wasa ani nisɔndiyaba kɔnɔ min kɛra sababu ye jamakulu bɔra fan caman fɛ ni ka ɲɔgɔn lasɔrɔ garalokaw olu fɛ yen nɔ anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min taara Gwalo o kɛra Bakari M Sidibe a segilen kɔ a ye kibaruya mun d'a ma o filɛ nin ni waleɲuman dɔ sɛbɛnta mun filɛ nin ye ni k'a di an ka laadala ɲɛmaaw ma a b'a sɛmɛntiya k'a fɔ miirina mun bɛ funacɛrɛ fanga ɲɛmaaw la walasa an ka dugutigilakaw ka maraw bɛ se ka don ba la Mali kɔnɔna na ni waleɲuman dɔ in talen kɔfɛ ka Alhaji Seku Kanɛ ale sɛgɛrɛ n'ale ye garalo dugutigi ye an bɛ donni min na i ko bi o n'a kɛ sababu y'a fɛ ka dɔ fara sigidalamaw cɛ kalali ka garalo kɔnɔna na a fɔra min kɔ o ye Alhaji Nfansumana Kanɛ donc ni fanga dira dugutigiw ma o ka di anw ye a b'a to basigi bɛ na jamana kɔnɔ donc ni dugutigi n'an kunna ɲɔgɔn kɔfɛ ka dugutigi bonya o de bɛ dugutigi ka baara nɔgɔya n'an fana bɛnna kelen ma ko n'a m'o fɔ bi wa k'an ka bɛn kelen ma an ka sɛbɛnla an ka bɛn kelen ma an ka kun ɲɔgɔn kɔfɛ min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ye ani fo ka taa se jamana yɛrɛ ka lasigidenw ma olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan u ye foli ni tanuli kɛ k'a ɲɛsin funacɛrɛ fanga ɲɛmaaw ma ani ka wele da duguden bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛn ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ transition fo
u ka waleya ɲuman na parce que ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye dugutigiw ka yɛrɛma hɔrɔnya ka a d'u ma donc ala min y'a don ne maire garijɛgɛ la donc ne ka dugutigi fɔlɔ de ye nin ye donc ka awa ka wale ɲuman dɔn papier k'o d'a ma o fɔlɔ ye nin ye donc ne bɛ masa ramani fo an kan ka fɛrɛ de kɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ Garalo kɔnɔ min bɛ Garalo kɔ kan bɛɛ ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka arrondissement in développer min ye Buguni ni Manakɔrɔ cɛsira ye n'a taama ye gɛlɛyaba ye an bɛ donni min na i ko bi o da sera o fana ma nin kɛnɛ in kan ni ka weleda famalakaw ye laɲini min bɛ anw fɛ yan bi o ye anw ka sirako de aw yɛrɛ bɔra ka bɔ Buguni ka na yan donc a sira bɛ cogo min na a ma dogo mɔgɔ si la mais an b'a fɔ jamanadenw ye u bɛɛ k'u hakili sigi parce que ka bɔ seleni na ka na sisan na donc ani jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn ye gannen na ani wari bɔbagaw n'o kɛ tubabuw ye nin kɛnɛ in kɛra sababu ye Garalo dugutigilakaw fɛ ni ka taa yɔrɔkɔrɔman dɔw yira jama la ani fɔ ka taa se Garalo dugu sigibaga bolofɛnkɔrɔ dɔw ma Garalo yɛrɛmarakafo seko ni dɔnko dɔw ani fɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛ dɔw ma olu kɔni ye dansigi nin kɛnɛ in na ayiwa hakili la faamu sɔrɔla na nin baara kelen in fana bɛ to sen na bi i k'a dɔn k'a fɔ min ye Sola Buguda dugutigi fana maire ni sous-préfet na se ni k'o fana ka i k'a dɔn k'a fɔ bonyamasegi sɛbɛn min n'o bɔra jamana marabaw yɔrɔ k'o di u ma Fanta Tomota o tuma Garalo kɔni bada laɲini o de ye i k'a dɔn k'a fɔ siraba min bɛ bɔ Gwalo a fɔ Buguni ka taa Gwalo ne ka taa bila Manakɔrɔ ka taa bila Wujinɛ u y'anw bɔ a la kɔ hami n'an jɔrɔ ye kuma ni sanga bɛɛ an bɛ ko ego yɔrɔ jumɛn Gwalo aw tɔw ka mɛnɔ de b'a fɔ Garalo sinon anw b'a fɔ Gwalo a fɔra mun olu y'a faamu Janjo i tɛ mɔgɔw ka dugu tɔgɔ fɔ ka ɲɛ o ma Kunle Goyita hakili la bonyamasegu kɛra tiɲɛ na a diyara an ye nka hali bi an bɛ welekan min kɛ Buguni Garalo Manakɔrɔ siraba belebele sira nafamaba nka kabi lawale la fɔ bi a sira ne ma deli k'a ɲɔgɔnna tiɲɛni Mali bɛɛ Janjo an dalen b'a la ka fɔ a na labɛn n'Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya bɛ sira fɛn o fɛn ka wuli ka jɔ bɛ kɛ a ka se ka ɲɛnabɔ nin bɛ dan sigi kunnafoni tako fɔlɔ la n'Ala sɔnna a ma Fanta Tomota Janjo masa k'i fo don kibaru tako fɔlɔ an bɛ o datugu ɲanyɔrɔ la o sanga kelen kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo an bɛna ale bisimila siraba kibaruyaw olu kan bi jumadon in na tan ni ka segin bɛ cogoya minnu na Sori bɛ n'o kibaruya da jamakulu kan